Wallahi ni sebene ni ko kelen won teke sabula ne wa don chukoroba yin wallahi nte mo wana ma mene kon bado ni bomsa ko kene bala mi ya toro a beni ala de chente ya fama fuwa jien fara la harara Jazo taya. Ça va Varan? Ouais, ça va. Tu as beaucoup dit? Non, tu es tout là. Eh, tu es femme, ne? Eh, il n'a pas la hiérama. Yoro, problème, bien problème, bébé n'est qu'elle n'est qu'en 600. Je sais plus quoi faire, wallahi. Jazo, au final, mon problème est. Et problème, du mal, bien que dans la moumi, black, elle n'a pas là. Hein? Intérieur. Ah. Ni musokɔrɔba de bɛ ɲɔgɔn na. I ko jumɛn? Jazo, ne ko e tɛ ka maloya ka nin kuma fɔ ne ye yan. Ko I ni musokɔrɔba de bɛ ɲɔgɔn na, I ba. E tɛ ka maloya ka nin kuma fɔ ne ye, hali I tɛ ka siran. Mais a ɲini I ka n lamɛn fɔlɔ kɛ. Ok, ne tulo b'i la. Kuma wɛrɛ fɔ dɛ. I ni ba. Yɔrɔ, cɛkɔrɔba dɔ de kɛlen don ka daga sigi ne ba da la. Ko f'a k'a furu siri. Ko cɛkɔrɔba dɔ wa? Kosɛbɛ. O fana o ye mun cɛkɔrɔba ye? Vieux père clochard Bamusa. Sigida bɛɛ bɛ mɔgɔ min dɔn n'a ka yuruguyurugu ye. Cɛkɔrɔba surumani. A tilala ka yuruguyurugu bɛɛ la sisan ka na k'a bɛna ne ka musokɔrɔba de furu siri. Ne kumana o la min kɛ ne ye Bamusa kunbɛn kare kɔnɔ n k'a ka ne ba ye k'a to yen ne ba tɛ mɔgɔ si ka mɔgɔ lankolon ye sabula n b'a dɔn Bamusa ye cɛ min ye a bɛna don musokɔrɔba kan de ka bɔ n'a ye bon ne fana balolen ɲɛna o man ka kɛ cogo si la ne kɛlen k'o kuma fɔ Bamusa ye a bɛ t'o fɔ ne ka musokɔrɔba ye so et puis maa bɛ wuli sinikanw dangali diɲɛlatigɛ kuma fosi tɛ a ma min fɔ ne ma ka sababuya kɛ nin vieux père in ye. Jazo, I bɛ n lamɛn yan. Donc e ba kɛlen k'i dɔgɔya ka sinikanw f'i ye e nana I yɛrɛ sigi tantôt k'i la décourager pour rien de quoi. Eh Jazo, n'i ma fili ma ɲina n ko I ba ka furuko kuma de filɛ nin ye tantôt. Han? N'a fɔra ko k'o kɛ k'u togo la e yɛrɛ da don kuma tɛ nin na fɔlɔ. O ka bɔ a la. Jazo, n'i m'i kɛcogo dɔn I bɛ kɛ dangaden ye nin ko in na. Maa n'i masa cɛ joni jalaki tɛ yen dɛ wa maa bɛ se ka tiɲɛ f'i ba ye ou bien k'i masa n'a hakili yira ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ I n'a fɔ e y'a kɛ cogo min na parce que n'i ma fili maa ɲɛna e bɛ ka kuma fɔ cogo min na a bɛ n'a fɔ e dimine yɛrɛ de Bamusa la fɛngɛ nin na or c'est pas bon ko mana kɛ cogo cogo quel qu'en soit alpha kuma bɛ kuma la e man ka fɔ nin na yɛrɛ. Mais ma juguman kɛ o ne ko Bamusa ma de a ka taa n'a ma ɲɛ a ka malangoloya kɛ a ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ a kana n'a kɛ anw bara. Bon a ko laban ne ba t'a ka mais I bɛ tila I ka mɔgɔlangoloya la I bɛ n'o ta ka yɛlɛ n ka musokɔrɔba kan so. Non ko in filɛ nin yɔrɔ min na sisan ne y'a f'i ye cogo min na nin masa fila ka ko de I masa fila ka furuko kuma de filɛ nin ye da kɔnɔ tantôt e bɛ se ka mun kɛ nin na dɔrɔn o ye ka dugawu de kɛ ou bien mɔgɔkɔrɔba dɔ ɲini I ka ci f'o ye o ka sa I masa I ba n'a hakili yira ɲɔgɔn na sinon e yɛrɛ da don kuma tɛ nin e man k'i da waga ka nin kuma yɛrɛ fɔ yɛrɛ. E bɛ k'o min fɔ n'a gɛlɛyala cogo o cogo Bamusa mana tɔɔrɔya ta k'a da ne ba kan a bɛɛ bɛ segin ka na ne de ma. Ne b'o dɔn. Anda. Amanula. Si. A bɛ cogo di? Baasi foyi. A b'a kan. Alhamdulilayi. A b'a. Ne fa en fait an bɛ ka na mariage de la de. Ne terimuso Zeyina de ka kɔɲɔ bɛ yen. Zeyina. N bɛ fɛ ka na bɔgɔlan dɔ lajɛ n ka kɔɲɔfini na. Ah bon? Au fait motif dɔ b'i bolo la. Ayi e b'a dɔn choix t'anw musow yɛrɛ la. I yɛrɛ de b'a lajɛ dɔrɔn mun bɛ ne part. Ok. N b'a dɔn nin dɛsɛ yɛrɛ ɲɛna sa. Ah bon? Comme o don échantillon dɔw bɛ yan nɔ n bɛ dɔw yir'i la o la. D'accord. Ayi.
Papa. Ni fay maro ni desen kay. Yɔrɔ? Ayi. Ire ta de bina muta kam. Yoro ne buso de de. Awɔ ne buguso. Ayi ni an yɛrɛ danbe so. Nin b'an yɛrɛ yira an yɛrɛ la quoi. Yoro. Ala. Ayi non beri kay. Be jema mpreflo dukume ko fene takana tamu. Ayi wande kulo yɛrɛ ya. An bɛɛ kolo. E yɛrɛ ye nin kala ka n don. Yoro. Ka kolonkisɛ accessoire don nin kan. Ne fa kay te. Ayi de bisimile. Ne ko ne fa. Abe ni desen ngen dumere a tigɛ kɔni tɛ. Nin bɛɛ bɛ dilan tɛgɛ de la. Tigɛ. Awɔ an bɛ nin bɛɛ dilan bolo la. Bɛɛ bɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de an fɛ. Lajɛ. Ayi kuma yɛrɛ tɛ ne da kɔnɔ bilen. N yɛrɛ hali su a tɛ n t'a dɔn bilen bɛ mun ta ka mun to yɛrɛ. Kɔrɔ ko an baara. Ayi ne laban bɛ sɔn ka nin jɛma in ta. Ayi. Ne fa mɛ sɔmi kɛ kɔni a kɔni tɛ bɔ. Non a tɛ bɔ. Nin y'a kolen de la a tɛ bɔ. Tiɲɛ na fini ninnu ka ɲi. I b'a dɔn ko su yɛrɛ tɛ ne la bilen ya. Mais ni ɲɛ bɛ dɛsɛ minnu na yan ne fa a bɛ n'a fɔ ninnu ka kuma dɔɔni dɛ. Ah bon? Awɔ nin motif ninnu ka bon dɔɔni. A bɛ ka choix ma sɔrɔ olu la. Awɔ kɛ ni dɛsɛ ninnu ka kuma dɔɔni. N'o don wa i bɛ se ka commande passer kɛ an bɛ i yɛrɛ bɛrɛmata dilan. An b'i lajɛ min bɛ bɛn i yɛrɛ ma. O motif créé i ye kɛ o fana bɛ se ka kɛ o. Ne fa o tɛ déranger. Ayi non o tɛ ne déranger. Ah ok. O ye ne ka baara don. Problème t'a la donc n bɛ n ka commande don. Ok. I bɛ n ta labɛn. Problème foyi t'a la. Mais ne fa n ka kɔɲɔ tɔ tora 2 semaines dɔrɔn de dɛ. 2 semaines. Non kana na jɔrɔ la a bɛ sɔrɔ. Yanni tile 3 dɔrɔn i bɛ kuma an fɛ i b'a sɔrɔ. Tile 3 nin bɛ se ka dilan ka bɛn tile 3 ma. Dilan ka bɛn o ma. Ah problème foyi t'o la. Ok n bɛ n ka numéro d'i ma. Ok problème t'a la. I ka numéro di. Ah fini ninnu yɛrɛ de dabali bɔ. Voilà i b'a sɛbɛn ko poupée. Poupée. Awɔ. Ne fa ni ma ɲa ne ma su yɛrɛ kun tɛ ne la bilen koyi. Na poupée n b'i wele. Papa. Non n'i pari nin na. Yɔrɔ. Komi i yɛrɛ ko ko aw musow a ka d'aw ye. Ah ka d'an ye dɛ. N'i bɔra jama la dɔrɔn bɛɛ bɛ sin k'i ye ten parce que bɔgɔlan yɛrɛ ye fini bɔgɔlan fɛn bɛɛ yɛrɛ ye fura ye quoi. K'a daminɛ fini yɛrɛ la fo ka taa se fɛn minnu b'a la o bɛɛ ye yiri yɛrɛ min bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nɔ quoi. Kana nin fɔ ne ye dɛ. Et puis ɲɛjugula kari don fana quoi. Ah a tɛ tɛmɛ o kan. Bon i ye nin don dɔrɔn hali n'a ma di jugu ye k'i lajɛ a b'i ye quoi. Ayi ne fa n'a ser'o la ne bɛ n ka commande kɛ 4 ye. I bɛ 4 labɛn ka bila ne ye. E yɛrɛ bɔra yɛrɛ taga de ka di an muso ye. N'a ma ɲɛ ko fini don ne kɔni m'an kɔlɔsi i bɛ ne ta kɛ 4 ye. N'Ala sɔnna. Non n'i pari nin na ka bɔ kɔni non i bɔra dɔrɔn pompier bɛ se ka. Ne fa a dabila sa mun bɛ ka n yɛrɛ fini kɔrɔ depuis sisan. Problème foyi t'a la. U bɛ se ka bin nɔfɛ de quoi. Mais i ɲɔgɔnna tɛ kɛnɛ kɔnɔ. Ayi. E yɛrɛ ye nin hakilina bɔ min? E b'a dɔn de an musow filɛ n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ de ko ko n ka kɛ sanfɛma ye. Surtout ne terimuso Zena dun filɛ nin a ma ne kanu kulonkɛ la quoi. Donc ne tɛ se k'ale ka ɲaga don kɛ kulonkɛ fɛn ye. Ah non o tɛ kulonkɛ ko ye. O tɛ kulonkɛ ko ye. N ye idée in ta o dɔrɔn de la. Tiɲɛna i fana kunkolo bɛ baara kɛ. Yɔrɔ. Non bɛɛ tɛ nin hakilina nin sɔrɔ. Yɔrɔ. Ka se k'a fɔ k'i b'i para an ka danbelafɛnw na tan tɔ. A bɛɛ tɛ nin hakilina sɔrɔ. Problème foyi t'a la. Tiɲɛna i bɛ pari inchallah. N'Ala sɔnn'a ma. B'a dilan. Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Ne fa i ɲɛ bɛ n na cogo min i kan ka fini kɛ sankisɛ dɛ. Non i kɛ to n bɛ fini in kɛ poupée yɛrɛ de ye quoi. Yɔrɔ I bɔra dɔrɔn i a bɔra baara. Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. K'an bɛn o la. N'Ala sɔnna ma. n terikɛ e bɛ ka ɲina min kɔ dɛ ko in mana gɛlɛya cogo o cogo a laban ye ne de bamusa a bɛ se ka taa muso wɛrɛ ɲini musokɔrɔbaw ka ca a ka ne ba de to yen. I bɛ ne lamɛn yan i bɛ n lamɛn yan. ne b'i lamɛn. ne y'o de f'i ye ni m'i kɛcogo dɔn i bɛ kɛ dangadi ye n bɛ segin a kan tuguni ni m'i kɛcogo dɔn i bɛ kɛ dangadi ye ne kɔni bɛ se ka mun f'i ye dɔrɔn i bɛ se ka mun kɛ nin ko in na o ye ka dugawu de kɛ je sais très bien i b'i ba fɛ o de bɛ k'i bila nin ko la
mais mun fiyɛ dɔrɔn duwawu de kɛ i ye n ka kuma faamu wa ok n y'a faamu sinon n'i ko k'i bɛ ko in sama ka taa se fɛn dɔ ma a tɛ faamuya yɛrɛ i mana nin kuma fɔ mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ jɔn o jɔn a t'a faamu n y'a faamu y'a faamu de toutes les façons ko in kɔni man di ne ye m'a vraiment dɔn dɛsɛ de b'a to a bɛ kɛ sinon a man di n ye Jazu o kɛ sa n y'a a man faamu di a man di o ye ne manamanakan de y'i da o ne ko i ma de i ba c'est à dire i ba ka furuko kuma de filɛ nin y'i da kɔnɔ n y'a faamu e yɛrɛ i filɛ nin ka dɔ fara ne yɛrɛ ka problème kan problème bɛ ne yɛrɛ da la ne yɛrɛ ma da la n'o ma jugu de e ta ye togo di tan e kɔni e tɛ ne ka mariage ko kuma kalama ne bolo n ko ko bannen don an tɛ ka mariage don dɔrɔn de kɔnɔ ko juguyara de togo di tan Jazo n bɛ mun f'i ye muso ma ɲi dɛ cɛ n terikɛ n tɛ ka nin faamu dɛ Zena tɛ yan mun de kɛra tuguni o don ne bɛ Zena wele k'a lasigi n ko i komi mariage sera ka ban n ko c'est à dire a bɛ fɛ mun ni mun ka kɛ a ka hakilinata fɔ Zena bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ ne ye ko ale terimuso ka mariage kɛra kobaw kɛra olu la donc ale ni ne ta la ale bɛ fɛ an ka uniforme tigɛ an ka shooting photo ta kɔɲɔso la an ka gâteau tigɛ c'est à dire a kuma katakata kan dan quoi n da yɛrɛ tɛ se ka s'a dɔw ma k'a fɔ c'est ça ton problème problème t'o dɔrɔn ye koyi ko in bɛ ka obligé ne kan yɛrɛ ko n k'a kɛ diyagoya mais ne b'i ɲininka o e de m'a ɲininka ko a bɛ fɛ min ni min ka kɛ mais donc min ni min kan ka kɛ n'a y'o f'i ye ne ma basima yɔrɔ y'o la o mariage de don olu bɛɛ kan ka kɛ o Jazo cɛ sabali sa ala kama sabali sa o tɛ tɛ ne ka situation bɛɛ dɔn hadamaden i golo tɛ se yɔrɔ min n'i ko k'i b'a sama ka se a bɛ fara dɛ fɛn min se tɛ n ye ko n k'o kɛ diyagoya n m'o kɛ cogo di sa ok n ye nin faamu mais a mana kɛ cogo cogo Zena ye muso de e de bɛna furu e man ka dɛsɛ a la cogo si la a n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na a yira la k'a fɔ ni mariage tɛmɛna ko wɛrɛw bɛ yen ko dan tɛ mariage don dɔrɔn ye i filɛ nin k'o mun fɔ n'i hakilina yira tɛ filɛ ne ye kelen kɛ dɛ mais e kɔni bɛ musow ka ko dɔn ne kɔni ye seko bɛɛ de kɛ ne y'a yira a la k'a yira a la k'a yira a la ni tɛ ne kana n yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna mun yɛrɛ kɛ mais o bɛɛ la a bɛ ka obligé n kan ni ko dun ni ne ko ko n bɛ a ka kuma ninnu bɛɛ minɛ ne bɛna obligé ka taa juru de ta ko fo n ka nin ko ninnu kɛ non ayi ni mariage dun fɛnɛ banna o kan ka jurumanitigiw de fɛnɛ bɛna don ka bɔ daminɛ e kan ayi tout tɛ malo wa i tɛ malo tout sauf ça n y'i faamu Zena fana b'a jo fɛ mais de toutes les façons n bɛ kuma a fɛ n b'a essayer ka n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na quoi sinon an bɛ waati min na bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn sisan ma nɔgɔn a gɛlɛyalen don fo ka taa fɔ a gɛlɛyala donc an kana na ko jagoya ɲɔgɔn kan cogo sugu dɔ la fo ka taa a se degun ma n bɛ kuma a fɛ han non o bɛ sɔn ka diya n ye ne tila n b'a wele n bɛ kuma a fɛ voilà et puis ni fɛnɛ ye kuma min f'i ye i hakili to a la ma ba y'i ba de dɛ i y'a faamu ouais n y'a i faamu kɛ cogo sugu bɛɛ la i kana na don a gasi la n'ala sɔnna ma i y'a faamu voilà n bɛ hakili to n yɛrɛ n bɛ taa ci dɔ la dugumala la ok c'est pas un problème an b'a kɛ ten ouais kan bɛn merci ouais